Malikono ani Maliko ka nege kanyeta ondana goshira no wati na Shirifla TV usijo bakono amurbabu kaufe ya kaufu ka werenyimando kasamani ni wati na munuzigile meka nyamada Shirifla TV jabarani sofe kerengana nyama kasega nyamada jemukai na mimbe talike so madono jemukana min kono nusonja ani kunofunia abita kadi au mafos yorola kaufu ka werenyimando sega si babi Samaira Sanogo sa bikoni Allah hinena na kanema doda ma shuroni bi kodi awo ani ala fula ka barkala ma ta funteni tumbuya akuma afanga ma faga boya kosebe anga ala ka kote odu dala kote ni ala saga ku ke chugula neche ni so nsera sira Samaira bashitila basi fuiti na yere bashi fuitula alhamdulillah yere fana ka kene bashitila jangne bu ko kibaru ambe ayo jaranya ya me jangne bule am ta fuiri ngasu dugutigi kibaru iringaso dugutigi kura aywa yala sonama ko kene be ga sense awo jure ko gitan kono no na la sora minyo soro yengaso awo kata elaji vambara sanu ka taka sigira so dugukuna dugukolo ro ka yela ko dugutigi gologa ame do ka ala ka sigike here ala ka ke duguka na fasoro sira ni re dugutigi modeme so kan siga na yaro ora bisi ya mturu kasima ai mesiga ni na ngora difolo odo mo ya mturu kasima mimi na ubete banere fega so shodu ka dugutigi aiwa et chef de protocole aiwa anya to ala mare alaga do irama amina Samaira kakani mokofu maliko na ni maliko ka fefe bisi ka jabaran so mandiko Shirifla TV ne kanya tanda lama na gusiga ba amulufu ka funya na kuku bisimla bi araba so komadai analino ni kuna funi chamai ani ni sondi aka segula so mafusi gorola kuku bisimla nara kuyati e kontin to bulu dewa yado ne oge jemkan karfe juru anatu bulu isa aiwa Samaira Sanogo andel nako antno blanye gai ande me baje kulu jemkan kon nana anta munu salonge oluka suku kon nawla signa se kasoro ka signa na keneka awo temo amona gani de abe mi wuli ta kuma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni be ni nene ni infusé ka jikala ka ke teka unene tiens mon père Mika dites-moi ani mbo kundo diba te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay ni ko na surprise ki ni do abia mangani sisan wani ye to ko ta tira to ka tedi abisa bisa babo ni ke wore be ni ya la ko ka segi kala na ka ke ko wa no ba FCC de ni ha meme vie ya kle quoi appelez moi wa de moi on est bien to ka te la hika so za bole me fele fe nga de jama jara kadua ke tezarai makele gadana mena budoji Allah farafide no jara kadua ke tezarai makele gadana mena budoji Allah Malima muso ni de ba fe kan na dumange wa kebi ne kununga da ngoloto na mi no fe ona de bitu bini zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salati lale kerengere ne ye ni nga jige kene da safe fe mi mu dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw melo nyeso ko jini na wiye wale kele awa fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan pule ana EPC du malikono gawu kono dozo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tubile ye ejike semenjiri ke zamzam ka najini ngura buyan pule ana EPC ye ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora ko la fole werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na pule ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Kerefe rue 429 porte M1 wali kala kana ga juru be bamba 76 80 0062 wali kele 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura kuya fule ana APC nude bela jele wasara
Lala Kuyate. Samaira Sano. Ni kunye mimi mfuye nyebla barawi. Kosabe. Chendere. Ni ya ndo ba jeku. Bo mimi mfuye. Ni manya duguta janko. Kosabe. Iteta ka mintunu ode bol mafenyi. Aiwa. Bebe okuni olage kosabe. Sigato. La sabara Kuyate akane blasra fe. Awo iche. Ni munya ndonto yi. Awo. Ola nyebla barawo do. Kasiga fuguro ko boda badala. Sigatala. Jango kasiga do jemgango na. Odu. Aiwa Samaira. Nandu na jemgango no. Chendo. Yani kuna fulimbalanga daele kanumbaga wi. Anga clip du jour folo no anga sikuri ndongo tigila mo. Am se ngata technicien fanfe ama fuluwali. Kata se Abuja Batema. Ni clip ku folo la benenu. Ko ke o shuru fien fe. Akanumba ni sondi anoye. Anga sora la signala. Bajite. La sona. قال تعالى في القرآن الكريم إن الله اصطفى آدم ونوح وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعدها من بعد والله سميع عليم. وقال أيضا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Lala Kuyate. Samaira. Mimi mfuyi. Kasim Kone. Kasika yakuma bala kafie numbo ansengoro. Kosabe. Ubato labon olu kasabati kumadola. Awo. Sane Allah soroka kono funu mbala nkota. Angota de. Kasha janta manu ko nundo. Kanu ba korotolu no. Angebi do oke. Aho. Mimi mfuyi no wati na kuma e kwanda nyini ngasira de. Aiwa ko afleni de. O ngani fane ka fota do. Ado la ibika barake lafia konnana. Kodi. Awo. Lala Kuyate. Dami yalila. Ni mo dansagu. Hakila Samaira ibika barake basigi ni hakili sigi konnana. Awo no dobe do de kanye. Aho. Parce que kuma e fendo kuma de mandogo. Iche. Taride. Fendo la de wulu ko baba wo. Kuma yitu abina foto dendo. Kosabe. Ni kilingore kilibini jo. Do yara bibo. Ni ta ouvert. Aiwa. Me voyez. Ba yara ka foto. Kuma la ke jien kuma la sisa ki hakili tu yere la.
i ka fɔta i kana ɲina dɛ bamananw ka kuma tɛ di ko kuma min tɛ ɲɛfɔ ko fila kɔ ko bɛɛ ka janto a ka fɔlenkɔrɔ la kosɛbɛ o tɛ n'o don an tɛna nɛgɛ minnu ko wolonwula kɛ da kɔnɔ ka sɔrɔ yan'an ka kuma o kɔni de bɛ siga t'o la ayiwa Samara an bɛ rubrique info ta n'o ye kunnafoni balan ye n'an y'a dayɛlɛ an bɛ essor ta n'an y'o ta min bɛ tali kɛ Benin jamanakuntigi kura la ayiwa tɔgɔ in kɔni ka gɛlɛn Oromila Wadani i bɛ ɲininka o don ale kɔni nana foli la Mali jamana kɔnɔna na min senfɛ a kunbɛnna jamanakuntigi yɛrɛ fɛ Bamakɔ pankuru jigin kɛnɛba kan tiɲɛ don Lala Kuyate kosɛbɛ a baaraw kɛra sababu Mali jamanakuntigi Général d'armée Assimi Goïta ani a tɔɲɔgɔnkɛ ka bɔ Benin jamana kɔnɔ o kɔni ka se ka sigikafɔ dɔw kɛ walasa ka se ka jɛ ne ka hakili jabɔw kɛ ka ɲɛsin baarabaw ma Lala Kuyate minnu ni o donna bɛrɛla bɛɛ a bɛ se ka kɛ sababu hali bi ka ninkurafiye Mali jamana ani Benin cɛ baara kɛ ɲɔgɔn la a ko ni a taara Lala Kuyate ka sanga ni a ka minnu salo ye a b'a la ka min kɛ farafinna gun kan Benin jamana masakɛ kura n'a ka di ye a fɔ Oromila Wadani o min ni a taara ka sigi Benin jamana kunna nin waati na hali a ma mɛn kosɛbɛ a ko kunu ko ni Lala Kuyate ka nɔfɛtigiw kɛ hali bi a ka minnu salo la a donna faso Mali kɔnɔ Bamakɔ faaba kɔnɔ yan a ko Lala Kuyate ni ye a taga lajɛ o hukumu kɔnɔna na a tunnen ka bɔ yafama la an ka aéroport la i b'a ye k'a fɔ a taara kunbɛn Lala Kuyate min fɔ ye jamanakuntigi o yɛrɛ de fɔ ko Général d'armée Assimi Goïta Lala Kuyate tuma min na a sera an ka aéroport président Modibo Keyita la Senukaw fɛ i b'a ye k'a fɔ o kelen kɔfɛ ka ɲɛbila kɔrɔfɔw kɛ ni ka foli kunfɔlɔw tɛmɛ yen sanadɔn yɛrɛ kɔnɔ Lala Kuyate o labana k'o kun da yɔrɔ min kan o de ye masakɛ dagayɔrɔ ye Kuluba n'i ye a taara Lala Kuyate o selen kɔfɛ yen o maa fila o ye ɲɔgɔn ye koyi ko min ma ko un échange à huis clos Lala Kuyate a ye o maa fila o sigila ni ka ɲɔgɔn ye ni ka hakili jagabɔ caman kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ jamana fila olu ka ɲɛta o siraw ko don Lala Kuyate o tɛmɛnen kɔfɛ o sɔrɔla ka sigi warankata Lala Kuyate Benin jamana nɔfɛmɔgɔw ani fo ka se an ka jamanakuntigi o nɔfɛmɔgɔ dɔw fana ma i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate sigikafɔ ninnu kuncɛlen Mali jamana minisiri min kabara bɛ taa ka ɲɛsin farafinna kelenya ani jamanakɔnɔdenw kunkanko ma minnu ta bisimila mɛn diɲɛ fan wɛrɛ fɛ Musa Atayɛri ale kɔni ye laseli dɔw kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ hakilinaba dɔw la minnu kɔni ni sigikafɔ kɛra minnu kan ka sanga ni Benin jamana masakɛkuntigi yelen ye Mali kɔnɔ Lala Kuyate a ko gale a ko jɔnma hakili kɛ k'a fɔ Oromila Wadani Benin jamana masakɛ don a ko a nalen yafuma b'a la faso Mali kɔnɔ a ko kunfɔlɔ min bɛ a la Lala Kuyate o de ye ka se ka ba don hali bi kosɛbɛ n'a ka di ye ka ninkurafiye Mali ani Benin cɛ baara kɛ ɲɔgɔn la a ko Mali jamana ni Benin fura dama Lala Kuyate a ko teriya de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i ye a taga lajɛ o hukumu kɔnɔna na ni taama min filɛ ka kɛ a fɛ tan Lala Kuyate a bɛ o teriya sira ni k'o sinsin a ko Lala Kuyate ye cogo wɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ a bɛ min yira o de ye k'a fɔ masakɛ fila ninnu min bɛ taali kɛ Mali jamana ta ani Benin ta o n'a mɛn yafuma b'a la ka se ka sigikafɔ de kɛ Lala Kuyate walasa hakilina minnu bɛ u la jamana yiriwaliw la Benin ani Mali Lala Kuyate k'olu danganamaya n'i ye a taara Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ Benin jamana ni Mali n y'a f'i ye cogo min na baarakɛɲɔgɔn ɲuman de b'an ni ɲɔgɔn cɛ bɛn de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ badenya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ Lala Kuyate depuis lawale fo ka se bi ma o hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate baara in bɔɲɔgɔn in kɔni kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye o kɔni ka se ka yafuma b'a la hakili fɔlɔfɔlɔw caman kɛ baara dɔw la hakilina dɔw la baara bolodalen dɔw la minnu ni o donna baara Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ a bɛ min kofɔ o de ye yiriwa kɔtigabali ye Lala Kuyate ka ɲɛsin Mali ani Benin ma a ko ni a taara Lala Kuyate Benin jamana masakɛ a ko ni a yira k'a fɔ Lala Kuyate ale nisɔndiyara wa a ye sanga foli kɔnjɛlɛse jumɛn ye ka sangafo kɛ a ye sangafo kɛ Lala Kuyate Benin jamana cogoya la ka ɲɛsin faso Mali ma ka sanga ni avril tile 25 tɛmɛnen kɛwale min ye an sɔrɔ ni a kɛra sababu k'an sigi sangabonda la min kɛra sababu kan an ka wolomasiri tabaw ka ministre d'État ministre de la défense et des anciens combattants général d'armée Sadio Kamara k'o bɔna a nin na Lala Kuyate a ye o sangafoli kɛ ka ɲɛsin yafuma b'a la maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma Lala Kuyate fasili filɛ nin ni min salo ka bɔ yafuma b'a la essor kɔnɔ o tɛ wa o de Samara teliya to essor kɔnɔna na ka taa sɛnɛ binankun kan tiɲɛ don Lala Kuyate
nantara kuluba n'a ka di an bɛ to kuluba kɛ an ka to yen an bɛ to kuluba yen awɔ parce que an ma bɔ yen fɔlɔ an ma bɔ yen fɔlɔ ayi yɛrɛ n'ala sɔnna an bɛ taa kuluba Samaya an ka taa yen dɛ ko di n'an ma taa samɛ foli la samɛ foli ma ban seli san wɛrɛ ta b'a ɲinɛ ta ayi de ɲinɛ ta seli ma ban fɔlɔ dɛ Samaya e bɛ se ka seli ban cogo di o bi ye tile 15 dɔrɔn de an ma se kalo 1 na fɔlɔ i bɛ taa sɛbɛ fɔlɔ jɔn fɛ yen Asimi fɛ dɛ an bɛ taa an k'an sen to juru la an bolo to juru la awɔ Ala ye min dɔn o bɛ wasa nin bɛɛ ye sɛbɛn cogo min na min min f'u ye a ko ni a bɛ bɛn yadɔ anw yɛrɛ ka taa sɛbɛ fɔli kɛ siga t'o la dɛ ko di dɛ kosɛbɛ n'o don an tɛ fɛɛrɛ kɛ an ka fɛɛrɛ tigɛ dɛ an ka taa awɔ an bɛna lajɛ n'Ala sɔnna pour que ka taa sɛbɛ fɔli la awɔ Asimi fɛ yen kosɛbɛ ne la ko an bɛ to kuluba an ka to yen a ko n'i ye a ta k'a lajɛ min bɛ taa kɛ IEF ma bɔ a la o ko min ma ko conseil supérieur de l'agriculture ne la ko o ko ni o ye sigi o ta ko 16nan baaraw ni o bɛ tali kɛ a 16e édition a baaraw kɛra IEF ma bɔ a la kulubakaw fɛ yen ne la ko min baaraw kunfɔlɔ bɛ kɛ ni ka se ka IEF ma bɔ a la kɔfɛ kɛ ka ɲɛsin baarabaw la ani jaabibaw minnu sɔrɔla sɛnɛ bunakun kan san tɛmɛnen fo ka se ka hakilina kuraw danganamaya ka ɲɛsin san nata ma a ko ne la ko hukumu kɔnɔ n'i ye a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ne la ko ka sanga ni IEF ma bɔ a la sigi in kɔni ye i b'a ye k'a fɔ baarabaw olu caman danganamaya la minnu kɔni ni a jaabibaw sɔrɔla ka sanga ni sɛnɛ bunakun ye san 2025 a ko ne la ko baara in yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen bonya kun t'a mɛn ka di i y'a fɔ cogo min na jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta ma ne la ko min y'a fɔ cogo min na a bɛ ye a ta ko 16nan o hukumu kɔnɔna na a ko a baaraw senfɛ ne la ko Mali jamana gouvernement kotigi gare général de division Ablaye Maïga a kun bɛ kɛnɛ kan ne la ko ka fara a kan jamana gouvernement ministre caman fana kun bɛ kɛnɛ kan ka se sɛnɛko kɔɲɔbɔ caman ma ne la ko olu fana kun bɛ kɛnɛ kan a ko n'i ye a taara ne la ko sigi ye a nafan ka bon bon ne la ko hakilina fɛn fɛn kɔni bɛ kɛ sababu ni ka kɔnɔbara falen ni ka o ne la ko k'o baaraw bila sen kan a ko ne la ko maa kan ka ba don o la a ko bon n'a ma ɲɛ k'a fɔ bɔrɔlankolon o jɔ man di ne la ko o b'a ye k'a fɔ nin sigi ninnu nafaba bɛ o la a ko n y'a fɔ cogo min na a baaraw kun fɔlɔ olu kɔni kɛra sababu ne la ko ka se ka hakili jarabaw kɛ ka ɲɛsin san 2025 ne la ko an bɔra o min samiya kɔnɔna na ka se ka o jaabibaw ni k'o ta k'o lajɛ ne la ko jaabi minnu sɔrɔla sɛnɛ bunakun kan o kun kɔnɔ Dr Ibrahima Samake o min ye sɛnɛko minisiri ye ne la ko a ko nin kelen ka kɔrɔfɔ ta a ye a kan sɔrɔ sekɔrɔ danganamaya ka yira k'a fɔ ne la ko jamana ɲɛmaaw ka laɲiniba dɔw olu kɔni donna bɛrɛ la ne la ko ka ɲɛsin sɛnɛ yiriwali ma ne la ko a ko wa o kɛra sababu ni a ta lajɛ i b'a ye k'a fɔ jaabibaw olu kɔni ka sɔrɔ sɛnɛko bunakun kan ka sɛnɛ ni san 2025 tɛmɛnen ye a ko olu jaabiba dɔw la n'a ka di ye i b'a ye k'a fɔ ne la ko a ko nin kɛra kunnawolo dan ye a ko la production céréalière u bɛ tali kɛ dun ka fa baloko bunakun kan a ko ne la ko i b'a ye k'a fɔ o kɔni sera hakɛ la hakɛ min ni o kɔni nisɔndiya dan ye a ko 11,45 millions de tonnes sur une prévision de 11,65 millions a ko ne la ko o sɔrɔ la a ko ni o taga lajɛ a ko 100 la ko i b'a ye k'a fɔ 99 o sɔrɔ la a ko o ye kunnafoni duman ye a ko baw ni a sɛgɛnni san 2024 ta ye i b'a ye k'a fɔ an ye sebaaya ta baw 14% o farala a kan a ko ne la ko ni ka fara o fana kan i b'a ye k'a fɔ kɔɔriko bunakun fana kan i b'a ye k'a fɔ yen fana min kɔni sɔrɔ ne la ko o t'a jɔ 433 tonnes produites a ko o sɔrɔla kɔɔriko bunakun kan a ma sɔrɔ kɛ min laɲini tun ye min ye o de ye 672 000 tonnes ye a ko le taux de réalisation s'établit à 64,5%. a ko 100 sara 60 ani 4 bɔɲɔgɔn ko ne la ko o ye jaabi ɲuman ye a ko n'an bɔra o la i b'a ye k'a fɔ sɛnɛko bunakun caman fana kan min bɛ tali kɛ dans d'autres filières les performances demeurent globalement satisfaisant ko n'i ye a bakuruba filɛ i b'a ye k'a fɔ ne la ko jaabiw ka ɲi a ko sɛnɛ min bɛ tali kɛ tigɛ a ko tigɛko bunakun kan 484 258 tonnes tandis que celle de la pomme de terre a largement dépassé les objectifs avec près de 284 000 tonnes a ko tigɛko ne la ko o kɔni kɛra an ka taa dan ye a ko o kɛra tare ye wa pomme de terre fana ne la ko o kɔni
o ko ni yɛrɛ tɛmɛna laɲiniw kan koyi yɛrɛ kuyate o de b'a to min ko ni fɔ ye o kɛra kunnawolo dan ye a ko ka fara o kan min bɛ tali kɛ bagan dumuniw fana olu bɛna kun kan e b'a ye k'a fɔ yɛrɛ kuyate jɔrɔna ko ma ye o la a ko laɲiniw fana olu sabatira o la yɛrɛ kuyate ka fara o bɛɛ lajɛlen kan min bɛ tali kɛ nɔnɔ ko buna kun kan a ko yɛrɛ kuyate nɔnɔ fo kɔnɔ a fana kɛra tare san 2025 kɔnɔ a ko jamana kɔnɔna na a ko yɛrɛ kuyate nka min ye kibaruya duman nin bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ samiya kura ni an bɛ o min na ka sanga ni yɛrɛ kuma bɛɛ sɔngɔw nasira ye yɛrɛ kuyate e b'a ye k'a fɔ kɔɔri kɔni o kilogramme yɛrɛ kuyate o na san y'a kuma bɛɛ 300 francs ko ma ko premier choix a kun fɔlɔ premier choix o kilo kelen o ye 60 o kilo kelen bɛ feere 60 an b'o san 60 ni kɔɔri bɔra e tɛ sɛnɛ ko dɔn yɛrɛ kuyate a ɲɛfɔ n ye o ni kɔɔri bɔra sisan wala dugukolo mɔdi sisan ni kɔɔri bɔra ka to kosɛbɛ o bɛ na sisan ni kɔɔri mobiliw de ye maintenant an bɛ kɔɔri de cɛ ka kɛ mobili kɔnɔ kɔɔri bɛ taa peser de donc maintenant n'a peser sisan a bɛnna tonne hakɛ min ma yala kuyate n'o tonne hakɛ donna donc u bɛ sɔrɔ ka ci san kilo hakɛ kan ka san da hakɛ min na o tɔrɔmɔɲɔgɔn bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'o ta k'o di an sɛnɛkɛlaw ma o la kɔɔri kilo a ko dɔrɔmɛ 60 bɛ yala kuyate i y'a faamu wa a ko n'an bɔra o la a ko min bɛ tali kɛ engrais mineral la ni o ye nɔgɔ ye a ko yala kuyate o bɔrɔ o ye 15,000 francs de CFA o ye joli 3,000 a ko yala kuyate n'an bɔra o la a ko engrais organique o bɔrɔ o ye 3,000 ye o joli 600 a ko min bɛ tali kɛ sumasiw la yala kuyate madama kaba kunnakun kan a ko olu bɛ 1,500 francs 300 kilogramme dɛ o kilo kelen a ko kun kɔni y'a ta ka lajɛ jamanakuntigi kɔni a kelen kɔfɛ k'a ka nisɔndiya yira ni ka sɛnɛkɛlaw fo ala bana k'a bɔra kuncɛ ni duwawu ye janko samiya o ka se ka kɛ tare ye ji nafama o ka sɔrɔ janko dunkafa o ka sabati faso mali kɔnɔna na Samara nin ye kunnafoni duman ye i y'a fɔ cogo cogo fɛn fɛn bɛ tali kɛ kɔnɔbara fali la ale nafa ka bon parce que an bɛ diɲɛ fɛn fɛn na bi an kɔnɔ de falen don min fɔ yen n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔnna kuma kɛla ba tɛ ne la kuyate fɛn kɔnɔbara sɔsɔlen don dɛ ayiwa kɔngɔ ala k'an kisi o ma Samara m'a dɔn nin bɛ kɛ kunnafoni duman ye kɔɔri feerelaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔɔri ka san 60 hakili la o ye nafa sɔrɔ sira ba ye halisa ala ka dɔ fara o kan yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka samiya di an ma ka dunkafa sabati o la an bɛ don indépendant kɔnɔ Samara n'an y'o ta an bɛ taa sanubɔlaw ka gun kan ko Samara ko damanda baaraw an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a laɲini ale ka jɔ fɔlɔ barika da ka samiya baaraw daminɛtɔ don o baaraw bɛ jɔ k'a daminɛ juin kalo in tile 15 la fo ka taa bila septembre kalo tile 30 nata la san 2026 Lala Kuyate n'a ma ɲa k'a fɔ n'a ka di an bɛ samiya baara la ka ban Lala Kuyate jamana ɲɛmɔgɔw ko ni u ye tabale gosi a ko ni a ta ka lajɛ nin waati in na u taara damafiyɛ olu gun kan koyi ni ka tabale gosi ni ka kunkan bɔ kunkan ye min ye o de ye Lala Kuyate k'a fɔ ka min fɔ ye o ko min ma ko hors-page artisanali Lala Kuyate ni o bɛ tali kɛ damafiyɛw n'a ka di jura baaraw la ka taa dingɛ senni ka dɔ kɔnɔ k'i bɛ sanu ɲini Lala Kuyate ko ka o baaraw jɔ Mali jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ a ko Lala Kuyate kibaruya a taara maa min fɛ o bɛ tali kɛ minisiriso la min kibaruya bɛ taa ka ɲɛsin dugujukɔrɔ ko olu kunkanko ma a ko Lala Kuyate baara in yɛrɛ a bɛ daminɛ juin tile 15 ka taa bila septembre tile 30 san 2026 a ko Lala Kuyate ka daminɛ o waati kɔfɔlen kɔnɔna na Mali jamana kun fana kun a ko Lala Kuyate sanu baara a farafin baara o ye hors-page artisan de ye a bɛ kɛ dingɛ senni ka don damafiyɛ kɔnɔ ka dingɛ senni k'a fɔ k'i bɛ don ka sanu bɔ i y'a faamu trop i tɛgɛ bɔ n kɔnɔ Lala Kuyate a ko o baaraw a ko olu de jɔtɔ don i y'a faamu bara k'a daminɛ juin tile 15 ka taa bila septembre tile 30 san 2026 ka sanga ni bataki dɔ Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ Mali jamana minisiriso min kaburu bɛ taa ka ɲɛsin dugujukɔrɔ ko ma a ko nin ye a yira k'a fɔ nin baara in Lala Kuyate a bɛ ye k'a fɔ nin waati in na olu baara o ka sozoro n'a ma ɲɛ k'a fɔ i y'a faamu bara Lala Kuyate o kuma kɔnɔna na a bɛ o la o kɔni kɛ bɛ ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw ka nɔrɔ bila u fɛ dugutigilakaw min fɔ sifinnakaw ka kulu ani kunnafonidilaw Lala Kuyate bɛɛ lajɛlen ka a seko kɛ kunnafoni na janko a ka se ka se a seyɔrɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ Lala Kuyate o kɔni ma kunba fɔ
bataki kono nga eba ye ka fo ma so me chama ayira ka fo ni te ashen folo yi akobo lela kuyate ni samia bala kasi eba ye ka fo sa onaka be chaya ko ni sa nata chaya lela kuyate eba ye ka fo dugukolo obenyi ko sobe akoni dugukolo ni lela kuyate eba ye ka fo sanu bo bulla sanu bo abena ya kuma bala frati dunka ako hukumu kuna ni atakalage jamana nyama ko ni ayira ka fo lela kuyate ni so wanyana minna be ebi suzuru lela kuyate ako sani ya kuma bala akato akakena ngunya donyi ako jamana nyama ko ni bora kanari tane kada ka bala ngira joka fo kada mne joro ke tamburu ka table fa c'est un peu que bisa wala ako bula isanu bon da mafio kono akolela kuyate abaro ka nyongri folo fo ata se c'est un peu que bisa ba samba fla ani mugonu woroma akoni atayela kuyate nya fi chukumina la nyini mimbe ola odeye kasika guna adama do yere ni kishi munu be ye da mafia la samie fele la kuyate bo ni sanda na ka ba du okolo okoni fambe be nyigi wa du okolo ni do no ke ba se la kuyate adola akasara okabo ako kuma kunana jamanya mo kuni ni serainta janko akasiga ke kishi ogunye kanyeshi da mabarakala uma ako ubanyi ni bela jene fela kuyati akafa mfamu chokonyumana wa akala mene kabara kene ayi fela kuyati ko abeja uyi Samara hakila da mabarakala kuna funi soro o ufanana kuna funi ntakabara kene kasambela jelini ngakisi ola mto ene pana onalibi ninde talike anga jamana fini tugu uka ulika joula o kera sababu ye kasika bamanchi tigla ma udaga yoro chama ukasika bo yoro nunga kasika ususu kosebe lela kuyati mari jamana wolo masiri tabau anga jamana chefni tabau lela kuyati ubala kamemi ufuye ka dofura ulika joni la malama okande lela kuyati amala ka jugo de nyini jugo wonu na mebi anga faso malika ni ka nga basige ni ka bezi basa lela kuyati ujugo alibi amala ko nyini anye da oka jia wora ame oni jia fara nywanya akona lela kuyati woro kumukona ni atagalage ibaye ka fo anga chefni tabau okala malama do uyo oke jamana chamanje ya fa watina lela kuyati mingila subobu ni ka bono ba feta ni ka chugo jugo chama kuna ako anga dame nyono ako ni tara nyune baye ka fo giter terrorist ukoro giter terrorist giter terrorist aiwa tunakuka dogo yoro doye oka bela kuyati bela likela wala bela likela bela kuyati ibaye ka fo oka mafla munu yeme ka fo ko ona me belela bela kuyati muludo okonana mimi mfuye bela kuyati ulu mafla oni misera onna kuna ba wul masiri tabawo anye ulu bla kata lahara ako bela kuyati namborai ibaye ka fo aniti sana muludo ntisana che umanja ko sebe bela kuyati kilometri ta ani bonu bunyon kudu ako yemfana ebaye ka fo anyo jugu chama fayi nkala ba ko ka kelekemiro fana chama chen la ko to wati kelen ko na ebaye ka fo ko bele kala do fana et notre guetteur a été mis hors d'état de nuire à Nampala ako Nampala ka fe albi nyono cercle ko nana ako o ka bele kala do la ko tete fana dara o ka nu ko fa la ko tete o chugula ako o kala yoro la mimi tere ke fo wagadula Mali ani Mauritanie olu dante ko nana ako ba o yoro mina ni mimi taleke jini maula la ko te okala malama okacha oyoro ko folo nununa ako alibi kasani jamana tani barawye madama dugukolo ko operation hukumu ko nana ibaye ka fojara la kulu maduru bonyonko la ko te olu fala ka fra oka mobili kane kan sebe ko noni la ko te okara la yoro mini obe jene mashurana moti marabulu ko nana kasani kuno fone la ko te ibaye ka fo masir taba alibi kasani oka ulika jowi la ko te kata masina ka ofi ibaye yefana okoni oye jadi si chairman oyo olu sebe ko fa wala ko yete olu kabo katibaju masina olu woro olu munu jini ma obe baraka nyala ako la ko yete ni atagalage ako ko wonu ngoni sorla nga chedo fe no wat la bayina jugu ka la ko yete kasangane anga chedo ngala malama oyi la malama mi malaka ke o fe wala se kasiga jama ko ndo tanu ko kishi wala se la ko yete ni kasiga ju olu fa ako akunche la mina ode muru jaye la ko yete yemfana ebaye ka fo anga chefin taba o sa soro jugu doka nara umara bulu kuna muruja ka ofi kasano jugu chama fana fali la ko te fasiri do ay min sawlo ka bo independent kuna ay jara ali de ya fasiri Samara kadlo jara fu la nouveau independent kuna ka do nouvelle na do no kono Samara idam to la kana ko bin amato kono ibaye ka fo kolonja wa marala anga jamana fintugu ye wi ga jo sabati mfana kasira fo ka kolonja ba
dɔnbagaci minnu bɛ yen nɔ ka se ka kɛlɛburu kura ta ni ka fɛɛrɛ kɛ u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ sirabaw kan. Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Kɔlɔnjɛba n'an taara Kɔlɔnjɛba min bɛ tali kɛ Kɔlɔnjɛba o préfet la Lala Kuyate a ye tabale gosi ni ka kɔnni kɛ ka ɲɛsin kɛwaledenw ma ni samiyɛ in a baaraw kɔnɔna na olu kɛwale bɛ tali kɛ min Lala Kuyate o de ye ka se ka sɛnɛ nasuguya dɔw kɛ sirada fɛ min bɛ laban ka wuli ka kɛ tu ye Lala Kuyate siradaw fɛ. Lala Kuyate a ko n'i ye a ta lajɛ préfet a ko a ye a yira sɛnɛkɛlaw la k'a fɔ Lala Kuyate diɲɛko ni kɛ tɛ ni a ye o fɛ u ka se ka taa sɛnɛ dɔw kɛ sirada fɛ Lala Kuyate ko fa u ka 100 mètres de part et d'autre mètre kɛmɛ fan dɔ in fɛ mètre kɛmɛ fan dɔ in fɛ o kɔrɔ ko maa kan na sɛnɛ kɛ ka danni kɛ ka gun sira yɛrɛ la Lala Kuyate k'i ka mètre kɛmɛ bila i ni sira cɛ Lala Kuyate a ko ni a ta lajɛ a ko o mètre kɛmɛ bilalen ta o t'a bannen dɛ wa a ɲinima o fɛ sɛnɛfɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ janya u bɛ fɔli ka janya Lala Kuyate ko diɲɛ tɛ ni o sɛnɛ ye sirada fɛ dɛ a ko i n'a fɔ saɲɔ i n'a fɔ bimiri fo ka se kaba ma a ko Lala Kuyate diɲɛ kɛ tɛ ni olu sɛnɛni ye goudron jan fɛ goudron da fɛ bawo olu ye sɛnɛfɛnw ye ni o poyira ka bɔ dugu ma Lala Kuyate o bɛ janya n'o janyana o bɛ kɛ tufu ye Lala Kuyate mɔgɔ bɛ se ka dogo o kɔrɔ ka tiɲɛni kɛ a ko hukumu kɔnɔna na diɲɛ kɛ tɛ ni o ye olu ka sɛnɛ siradaw la a ko nka ni an bɔra o la sɛnɛ min bɛ tali kɛ kɔɔri Lala Kuyate tigɛ ani o ɲɔgɔn wɛrɛ a ko nka olu kɔni bɛ se ka sɛnɛ n'i ye mètre kɛmɛ bila e sira cɛ ko bawo kɔɔri tɛ fɛn bɛ janya kosɛbɛ wa tigɛ fana maa tɛ se ka dogo o kɔrɔ Lala Kuyate a ko ni a ta lajɛ Kɔlɔnjɛba a préfet a ka nin hakilina ye i b'a ye k'a fɔ a bɛ nɔfɛtigiw kɛ jamana ɲɛmaaw ka laɲiniw de la Lala Kuyate bawo tile damadama tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ an ka tuba dɔw bɛ yen n'an k'a ma ko forêt o 39 ko nin taara k'a kɛ i y'a fɔ b'a la ko réserve naturelle et espace protégé sous statut de zone d'intérêt militaire ye k'a ɲini k'a fɔ maaw ko nin kana yen kɛ o taayɔrɔw ye ko bawo a ye mɛn k'a fɔ juguw kɔni bɛ dogo olu ɲɔgɔnnaw kɔrɔ a ko Lala Kuyate ni nin kɛwale mɛnna i y'a fɔ b'a la i b'a ye k'a fɔ a bɛ nɔfɛtigiw kɛ min na o de ye k'a fɔ hali bi lakana o ɲimi baaraw ye a ko bawo ni kaba ni o kɔrɔ la kenige bɛ o cogo la ɲɔ bɛ bimiri bɛ o cogo la Lala Kuyate fana ye sɛnɛw ma ni o kɔrɔ la sirada fɛ a ko a bɛ kɛ tufu ye a ko baniw ani juguw bɛ se ka dogo olu fɛ Lala Kuyate ne ka o ka janfaw siri ka ɲɛsin maa tɛmɛtaw ma siraw fɛ a ko hukumu kɔnɔna na jɛnko ni kɛn tɛ ni a ye k'a fɔ sɛnɛkɛla dɔ fɛ k'i ka nin sɛnɛ sirada fɛ Lala Kuyate tuma min kelen kɔfɛ ka mètre kɛmɛ bila ko fasiri don Lala Kuyate ko a kɔni bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ a ka faamu k'a dɔn k'a fɔ hali bi an bɛ lakana o sabatili baara la Sara Tarawele ale de y'a fasiri ayiwa baasi tɛ ayiwa an b'a kɛ ten Samara an bɛ soir de Bamako ta n'an ye soir de Bamako ta ni bɛ tali kɛ Tajiko Binakun an bɛ kuma o kan yen nɔ an ka taa fɛ ayiwa Lala Kuyate waati yɛrɛ a sɛbɛkɔrɔ t'an bɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ a dɔw la e ko an tɛ bɔ kunnafonidilan kɔnɔ ni soir de Bamako ye an ka bɔ a kɔnɔ n'o ye ko de dɛ ayiwa n'an ye Tajiko Binakun ta Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ ko citerne 800 olu ye kɔni bisimilara Bamakɔ kunu o don Lala Kuyate a ye un convoi de plus de 800 camions citernes réceptionnés dans les aires de stationnement hier a ko ka bɛn ni i y'a faamu journal tile 9 san ba fila ni 26 ye Lala Kuyate ka bɛn ni 5 heures du matin waatiw ye Lala Kuyate citerne dɔw ko ni kelen ka ɲɔgɔn nɔfɛ tugu ka kɛ jurujanba kelen ye Lala Kuyate dɔw ye a yira k'a fɔ ko citerne 867 bɔ ɲɔgɔn ko Lala Kuyate ko olu don o sɛnsɛnna lakana tigilamɔgɔw fɛ ka don Bamakɔ Mali jamana faaba kɔnɔ a ko Lala Kuyate ni a ta lajɛ o hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ an ka dɔɔni cɛdenw na ka fara an ka DGCC cɛdenw kan ka se ba polisilakaw ma Lala Kuyate olu kɔni o n'a mɛ sɔrɔ olu kɔni bɛ yen bawo olu kɔni bɛ yen 24 heures sur 24 heures walasa Lala Kuyate ka se ka hali bi taji ma na ka ban ka se ka sɛnsɛn ka taa ni a ye taji feeresow kɔnɔ jango jamanakɔnɔdenw ka se ka o ni dungɔ sɔrɔ a ko Lala Kuyate ka hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ o nana sɔrɔ dugu sɛbɛkɔrɔ kɛra o ko nana sɔrɔ n filɛ ka minnu fɔ ye olu o kɔni bɛ kɛnɛ kan koyi min bɛ tali kɛ dɔɔni cɛdenw na DG cɛdenw b'a la ani ba polisilakaw a ko Lala Kuyate citerne 800 ani ko min kɔni filɛ ka bisimila a ko a kɛra kunnafoni duman ye jamanakɔnɔdenw bolo a ko bawo Lala Kuyate ana kɛ sababu ni ka ŋɔni ba bɔ o sen na tajiko bunna kun kan a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Lala Kuyate walasa hali bi ka se ka jamanakɔnɔdenw lafiya tajiko bunna kun kan jamana ɲɛmaaw su fara tile kan Lala Kuyate o bɛ o se la walasa ni ka se ka a dɔ ka bɔ ni a ye fan wɛrɛ fɛ ka na ni a ye yafan bɛɛ faso Mali kɔnɔ a ko hukumu kɔnɔna na u nana ni fɛn minnu ni waati na u bɛ tali kɛ gasoil essence ko jet A1 ani jet A1 e b'o dɔn de jet A1
o tuna ga avion taji o de ya ani ko ani gas bitani awo gas wi o akoko nuna no olu chama yi la ko yete mimi fo ye kaduna aye faso mali konna na ako la ko yete si terno non ko do dola ana la kana se wote ba fe wala se ka se o nyuma ka se ga do ya fuma bala o tawla ako kele ningi la ko yete iba ye ka fo akera fienduma ye akera ya fuma bala kuna fonduma jama ko do mburu la ko yete madama mimi fo ye na manya ka fo taji o ko ne makonya fenye ako ni atalage ako amele mi fenye ni ma ko ni siga tikada fo anga jama nyama ku wa ka yira ka fo taji nana woni la sona manala ko yete jama ko do na taji so no watina kasura amakeni digu ani gele ayi ya jara ani da ya fasiri ko tene ha salo ka bo so de mako kono e bunya bala sama ya sanogo ami foki barka da ko meninga akila kan bawo famia soro fasiri nu wala chugo nyumana o amita sega na fie bodo nina barka da ko be ko masuruku kandi o bu jede ande ba jede ni amta mun tugulu wasuku kon nawla kaso ga signana neche amona e gani dei abe min wuli tasuma ka wa mon père mali bebe ni nene bara ni be ni nene ni infusé ka jikala ka ke teka unene jela mon père mi ka me ani mbo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni ko na surprise ki ni do abia mangani sisan wani ye toko ta tira to ka tedi abisa mbisa babo ni ke wore be ni sidi ya dila ko ka segi kana na ka ke go wa no ba FCC de mi ha me bi ya kli kwa able mo wa de mo ni de ji to ka te la hika so za bole me felife nga de jama jara kadua ke tezarai makele gadana mena budoji Allah farafidenu jara kadua ke tezarai makele gadana mena budoji Allah malima muso ne de ba fe kan na dumange wa kebi ne kunungana langu lotu na min no fe ona de bitu bini zamzam ganda jini ngura boleye abuyo ipisi na poulet malima muso de ba fe ka ko ke ladia ni salati lale kerengere ne ye ni ngajike kene da safe femi mu dunja zamzam ganda jini mbuyo poulet ana ipisi du aw melo nyeso ko jini na wiye wale kele awa fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam ganda jini ngura buyan poulet ana EPC du mali kono gawu kono dozo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejike semenjire ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora kuna kuni werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na poulet ka abise ka wuli ka sebebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Kerefe rue 429 porte M1 wale kele aka na juru kube bamba 76 80 00 72 Walegele 76 38 59 59 Zamzam kandaji ni ngura kuya kule ana APC Dude bela jele wasara Lala kuyati. Samara sanugo. Mimi mvuye ni msela donde. Kosewe. Mimi mvuye. Awo. Ninga visa kono mana bela. Akausa kono manuede. Kodi. Sogara fiabo. Arudi komosuruku kandi kosewe. Wato jemnganta kufulana. Hakila amido kono. Amido kono. Awo. Wajiri muso. Angata. Aiwa Samara. Nando no kono. Mi Eribrick Society. Anga dugu kunganku. Anyo fo jemnga kono na ankile no kufana siga kono. Ami yala ka dugu kono na ni wati mimbeno. Ami kuma ola hala yoka. Ni wati na kwa nibebado kalambla watu besina o kimeni mfana besina kapu kera be defu kera hakila tenen ata bete fana be damne kadwo ke ala ka jabi mandi kala usratike fesa maira kani ekol so tigudi be nyona ni watina kaseka kwa hakili na tawdo akuka sisa awo kenya nema kalo mi na ma no mo de juin kosabe la ku ete kalambla kalodo asa maira kuma ka chade ni sara ni de masa fe kere ko so kono yaro akuma kacha
kojugu la kuyate ula wula ka se kalanso tigu yɛrɛ ma la kuyate ko ɲininka yɔrɔ kalo in yɛrɛ kan ka sara wa ayiwa baasi tɛ la kuyate kuma ka ca mois de juin ima ye Samara n'i taara kalanso dɔw la kabi inscription kɛ do kabi tɔgɔ sɛbɛn kɛ do fɔlɔ dɔw b'a wajibiya ko ka mai ni juin n'i taara i den tɔgɔ sɛbɛn sisan misali la kalan tɛ taa octobre n'i tagara k'i bɛ t'i den tɔgɔ sɛbɛn école la walima a passera ka taa classe dɔ in na u b'a jagosa i kan o école dɔw bɛ yen k'i ka mai ni juin sara depuis kalan t'a don muso b'a dɔw sarali o ye bɔnɛ ye ka taa banani don dɛ ayiwa ayiwa ne sɔrɔ la kun fɔlɔ la an ka jɛ ko ɲɛmada ni technicien ka jɛ yen ka sɔrɔ ka se ka na Olofa Babi ɲɛnata kan parce que defu kɛra le 1er juin le 2 le 3 donc école de somɔgɔw kɔnɔ k'a fɔ mois de juin tɛ mangun ka sara or i b'a sɔrɔ écoleso caman na maître promoteur ye maître wajibiya u ka formation accélérée kɛ pour que programme ka se ka épuiser o dun ni maître ye heure min cours dispensé o de bi émarger o de bi sara ye k'a f'i ye vraiment gɛlɛyaba bɛ an kan. denmuso k'a faamuya o k'a faamuya k'a dɔn ko ni mois de juin sara surtout an école privée mun bɛ quartier dɔw la ni mois de juin sara o wari minɛ waati bɛ k'a sɔrɔ an bɛ vacances la déjà donc denmisɛnninw bɛ so donc o de kunna an bɛ to an bɛ juin minɛ avance la ani ka mai minɛ avance la donc k'a dɔn k'a fɔ ko o dɔwɛrɛ tɛ a ju ye denbayatigi mun bɛ ka baara kɛ an bolo u ka se k'u ka musakaninw fana sɔrɔ ani an bɛ loyer mun fana sara vacances kɔnɔna na u ka se ka sara lafiya kɔnɔna na. Lala Kuyate Samara Sano sisan o bɔra ka kuma o ko kalo in ko i y'a fɔ cogo min na ko dɔw bɛ a wajibiya k'a minɛ avance la sani a waati ka se parce que u b'a dɔn ko n'a kuma sera a sarali a kuma ka ca waati dɔw la n'a sarala a bɛ olu nafabaw u bɛna sɔrɔ an bɛ ka don kalanbila kɔnɔ ko olu caman bɛ yen olu bɛ loisiw de la Lala Kuyate wa denbatigiw b'olu bolo baara la donc ko i b'a ye k'a fɔ dɔw b'u ka mètres sara 12 sur 12 wa hali n'o fana tɛ kalanbila kalo fana juin kɔnɔ mètres bɛ sara donc ko ni école denmansaw y'a sara a bɛ olu dɛmɛ o baaraw la wa Lala Kuyate an ye denmansa dɔ fana sɔrɔ Lala Kuyate an y'o ɲininka o fana ka hakilina na kalo ye kunkanko kan komi a b'olu fila de conseil an bɛ taa technicien kalansotigiw ni denmansaw o don nka n b'a dɔn denmansaw ta kɔni opposition dɔɔnin don dɛ ko tɛ jumɛn olu bolo a sarali nafa man bon baasi tɛ technicien fan fɛ min fɔra an b'o ɲɛmada ka sɔrɔ ala sɔnna fɛn dɔ don a mɛn nɔgɔn parce que an ka jate la ni ekɔliden kɔni bɛ kalan kɛ bon vraiment a wari man ka sara quoi o y'an ka hakilina ya ko la bon an hakilila n'i y'a ɲininka a kan ka kɛ ten ya parce que ni i bɛ se ka ni ekɔliden bɛ kalan min kɛ bon n'i ko ka taa wari sɔrɔ la bon a mɛn nɔgɔn quoi vraiment c'est pas facile pour nous d'accord an bɛna jateminɛ bon n bɛ min fɔ parents d'élèves tɔw ɲɛ parce que mɔgɔ ka faamuya cogo tɛ kelen bon komi e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na an ni secondaire de kalo 9 ye bon normalement an ka kalo 9 bɛɛ sara n kɔni bɛ se k'o wele de Lala Kuyate Samara aw ka kuma tɛ nin ye a y'a fɔ dɛ ko ekɔlidenw ma kalan min kɛ ko yɔrɔ ko o kalo sara kun tɛ nka an b'a fɔ denmansaw ye ko ɲinanta an ma san wɛrɛ ta fɔ nka ɲinanta kɔni o sara kun bɛ dɛ a sisan ayi o bɛna fɔ sisan o yarɔ ne y'o bila ka ɲɔgɔn jaabi sisan denmansaw m'o ta fɔ wa o siɲɛ fɔlɔ promoteur kuma na olu ko k'a sara denmansaw ma fɔ k'olu ma dɔn k'a kan ka sara wa la promoteur fana an ɲɛna k'o fana ɲininka tugun yarɔ olu min sɔrɔ ka fɔ an ka jɛkulu an ka sɔrɔ ka segin ka na école somɔgɔw caman kɔnɔ ni u y'u den tɔgɔ sɛbɛn école la n'u ma waati min kalan u man k'o kalo sara sara a bɛ dépend hali ni gouvernement ye école ye ta poussé ou bien n'u ye cours suspend ka kalo tile damadɔ kɛ ou bien ka kalo kelen ɲɔgɔnna sɔrɔ école somɔgɔw dɔw bɛ na ka na u ka dusuma kasiya yira k'a fɔ ko o waati ma kala donc u man k'o sara or que école ye kalo 9 de contrat de don école somɔgɔw ani école privée ni ɲɔgɔn cɛ parce que n'i y'a jateminɛ ni école privée dɔw bɛ yen san kalo 12 u b'a u ka mètres sara école privée dɔw yɛrɛ bɛ kalo 9 u b'olu sara yarɔ kuma ti local ma so sara kɔni o ye kalo 12 de sotigi t'i jan a ka kalo kelen kɔ donc n'i y'o bɛɛ jateminɛ ka fara ɲɔgɔn kan vraiment gɛlɛyaba bɛ anw kan école bila kalo in na parce que école bila kalo in de ka gɛlɛn an promoteur ma ka sago
kalo bɛɛ école mana se a bila yɔrɔ surtout kalo laban fila n'o ye mois de mai ni mois de juin a sarali a mankan ka ca kosɛbɛ caman yɛrɛ bɛ yen o tɛ mois de juin yɛrɛ sara o yɛrɛ bolo mois de juin tɛ ka jate la alors que école ye kalo 9 ye a kalo 9 n'i taara ni den ye kalanyɔrɔ kɔnɔna bila i kun la k'a fɔ ko kalo 9 in bɛɛ kan ka sara a mana kɛ cogo o cogo kalo 9 in kan ka sara parce que i mɔgɔ min bɛ baara n'o ye lakɔli karamɔgɔ ye olu kan ka sara kalo 9 kɔnɔ i n'a fɔ so a bɛ so mun kɔnɔna na presque école privée caman bɛ location de la donc loyer kan ka sara kalo 3 kɔnɔna na n'o ye vacances kɔnɔna ye donc ni mois de juin ma sara a bi dengun min lase ma o ye e tɛna se k'i ka lakɔli karamɔgɔ sara kalo laban na kuma tɛ ko i bi i ka location sara vacances kɔnɔna na. de babu ayiwa Samara an ka kɔrɔfɔ de filɛ nin ye dɔw bolo parce que fɔlɔ i tun b'a ye ka caya mois de juin tun mana jɔ o b'a sɔrɔ a ka ca la programme caman tun kɛra i b'a ye kalanden dɔw yɛrɛ tun tɛ taa tuguni mois de juin kɔnɔna na walima i b'a sɔrɔ kalansotigi dɔw yɛrɛ fana bɛ kalandenw labila et puis an y'a fɔ cogo min na kiimɛniw fana o kalo de don n'o ye examen ye donc ni examen bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ waati dɔw la kalanden dɔw tɛ taa misali la ni 9e mari mɔgɔw bɛ k'u ka DEF kɛ i b'a ye k'a fɔ ka bɔ première année la ka se 8e ma olu bɛ to so o wagatiw la a dɔw la yɔrɔ dɔw la an b'a fɔ ten nka ɲinan kɔni an y'a fɔ cogo min na bolo fa tun bɛ ɲinan ta kan ɲinan fo ka se bi ma an ɲɛ b'a la k'a fɔ don o don kalandenw bɛ ka taa kalanyɔrɔ la don o don u bɛ taa sɔgɔma u taa wula fɛ o to yan k'i ka kuma sɛbɛntiya kosɛbɛ yɔrɔ DEF kɛra le 1er juin ka taa bila le 3 la kosɛbɛ yɔrɔ denmansa dɔw b'a fɔ ko o la ni ne ka écoleden k'olu man kan ka mois de juin sara parce que DEF yɛrɛ kɛra 1er juin donc ko écoleden ma kalan kɛ a ma kalan kɛ juin kɔnɔna na yɔrɔ peut-être nka a dɔn o ye ne ka contribution ye o ye ne ka hakilina ye quoi c'est-à-dire que privé caman bɛ yen kosɛbɛ surtout o yɔrɔ dɔ fɔ tuma dɔ essence ko gɛlɛya tun bɛ yen o ye cours jɔ ye tile 15 ɲɔgɔn kɛ o cours talen sisan ne la kuyate kɛnyɛrɛye école dɔw bɛ ne bɛ se ka n tɛgɛ kuru caman kan minnu ye u ka programme yɛlɛma cogo dɔw la hali week-end kɔnɔ u bɛ maîtres wele ka na pour que ka se ka programme ka se ka taa ni programme ye bon sisan yɔrɔ o kɔni o ye bɔlen ye ari que programme normal kɔnɔ o bɔlen o kɔnɔ donc ka dɔ wɛrɛ kɛ a bɛ kun ye min ye écoledenw ka se ka u ka hakɛ sɔrɔ bon sisan o tigilamɔgɔ ye o ye effort supplémentaire o ye sacrifice de donc kama sɔrɔ ke donc n'o a dɔn ni o kuma kɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ se ka jouer programme final kalanbila bɛ se ka sɔrɔ programme ma ban examen bɛ se ka se ka sɔrɔ programme donc denmansaw kan k'o yɔrɔ in de faamu sisan ka dɔn k'a fɔ effectivement DEF le 1er juin mais ka kɔn le 1er juin ye kalan min ka denmisɛnninw kunna a bɛ o nimisi wasa wa programme ye épuisé la wa yɔrɔ denmisɛnninw nana k'a fɔ ko fɛn yera DEF fɛ a ma fɛn dira ka sɔrɔ a ma min ye classe kɔnɔ donc n'o ma kɛ donc denmansaw kan k'o bolo don dusu la alors que te ka mois de juin sara an k'o sara o ka sara ka bɔ yen o y'a fɔ cogo min na contrat don ne la kuyate a bɛna fɔ n'i ye mɔgɔ so ta loyer la hali n'i taara dugu la k'a to yen a bɛ ka bila la o a b'a la dɛ i b'a sara donc ne la kuyate walima n'i y'a to ka une semaine kɛ a bɛ ka bila la i b'a sara parce que contrat de don e de ko k'i b'a kɔnɔ bon n'i ma fili fana a b'o cogo la e tɛ den tɔgɔ sɛbɛn de e nana n den bɛ k'a kala san kalo 9 kɔnɔna san kɔnɔ an bɛ se ka fɔ san yɛrɛ kɔnɔ parce que san ni san don école sa hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bɛ kalo 9 na ne ko mɔgɔ ma ko n den kala san kɔnɔ donc b'a yira k'a fɔ o bɛnkan de o bɛnkan kan ka bɔ a sira fɛ n'a kuyate n'i ma fili n'o kɛra a dɔw la i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn sama dɔrɔn bɛ bɔ o la Samara ne tɛ nin ko in kuma ka ca kalanso kɔnɔ dɛ ni kalanden dɔw yɛrɛ ye attestation tɛ se ka di parce que ko mois de juin ma sara donc ni tableau d'honneur ko b'a la i b'a sɔrɔ olu ka tableau d'honneur tɛ se ka di parce que ko mois de juin ma sara ni carte d'identité ko bɛ min na école b'a dɔw ka carte d'identité confisqué ko fo mois de juin ka sara donc u b'a ye k'a fɔ fɛn don min kuma ka ca donc an y'a kanu ka na kuma kan bi kanubagaw ka faamuya sɔrɔ a la ne yɛrɛ ye denmisɛntigi dɔw ye olu tun t'a mɛn bugɔli yɛrɛ kama koyi ta promoteur ci wa min fɔ promoteur ma sɔn ka carte d'identité di o parce que ko mois de juin ma sara ale fana ni busan y'a fɛ ko ni ale ka carte d'identité ma di ko ni ale den ka carte d'identité ma di ko ale bɛ promoteur bugɔ ko n'o tɛ jamu ninnu ka mɔgɔ yɛrɛ an bɛ jamana in ɲɛfɛ Samara waati bɛ ka se Dirisa Kulubali ne la kuyate an bɛ ale ka nɔbila lajɛ ka sanga ni technicien ka yamaruya min fɔra a fɛ an k'o ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin n'Ala sɔnna
bon an bɛ kuma don o don ko furu sara dɛ a donna ta a bɔra ta k'a sɔrɔ ko in yɛrɛ caman b'a ju minɛ yɔrɔ la bon ni mɔgɔ ɲinɛna i jujɔn kɔ i laban b'i jɔ dɛ bon a fɔlɔ-fɔlɔ e kan ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan pour que i den ka se tobili la n'o ye dumuni tobi ye i kan ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan i den ka se dumuni tobi la a filanan e kan ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan ka i burankɛ n'u ye muso cɛ ba ye ani cɛ fa k'olu bonya jira i denmuso la avant k'a taa k'a yira la sabu ninnu ye mɔgɔbaw de ye ninnu ka bon ka sago hali ne yɛrɛ kan n'i b'a fɔ den ka mɛn furu la dɛ n ka mɛn o ma n t'a fɔ min bɛ fɔ k'a ta don furu la k'a don ten jɛngoya ka bɔ n dala ten n ka d'o ma dɛ n ka mɛn min bɛ fɔ k'a ta don furu la a ka kɛ fɛn sabatilen donc la furu sigisen ninnu f'i k'olu sigi bɔlɔ kan a bɔlɔ fɔlɔ-fɔlɔ o dumuni tobi ye a bɔlɔ filanan cɛ masa fila k'o bonya jira a la a bɔlɔ sabanan cɛ yɛrɛ bonya k'o jira a la a bonya o kɔfɛ i kan ka dukɔnɔmɔgɔw olu bonya k'o jira a la bon donc la dumuni tobi an bɛ na o ka dumuni yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ an fɛ bamanan dumuni damadɔ bɛ yen f'i ka se o la n'i sera o la a tɔ ci t'i kamana quoi basi to mɔni o dumuni saba min y'an ka dumuni ancien fɔlɔ-fɔlɔ ye n'olu nɔgɔyala e bolo u bɛna ni dumuni ko tubabu la dumuni ye o si tɛ gɛlɛya e bolo bilen olu tɔ bɛ nɔgɔya e bolo mais ni ninnu ma nɔgɔya e bolo k'a kɛ ni e bɛ gwa la don min denmisɛnninw bɛɛ nisɔngoyalen don bon ale le bɛna ni mangoya ye mɔgɔ kan mangoya min fanga ka bon kosɛbɛ o kɔfɛ n'u ye e cɛ ba ye e cɛ ba mana kuma dɔrɔn n'a ko kelen ko 10 i cɛ fa mana kuma dɔrɔn i b'a jaabi ni kuma jugu ye o bɛ muɲu ka sabali mais cɛ ba tɛ se k'a muɲu donc la o bɛ e nege bɔ dukɔnɔmɔgɔw la o la ni cɛ kɛlɛla don o don dɔrɔn a ko ti da sira quoi bari olu le kan ka e défense bon e ma olu yɛrɛ bonya o ti e défense tuguni bon o kɔfɛ cɛ somɔgɔw n'u y'a kɔrɔw n'a dɔgɔ ye e k'i ngi olu jando k'u ka kumaw tɔɔrɔ muɲu ani k'i jando ka dumuni ko la k'u ka kumaw tɔɔrɔ muɲu k'i jando ka dumuni ko la o la e tɛ se ka kɔbɔ o du kɔnɔ bon sigiɲɔgɔnw i k'i jija cogoya bɛɛ la kuma bɛɛ kɛlɛmisɛnnin kana tɛmɛ i n'olu cɛ Lala Kuyate. Samara. Ani Badiri kuma ɲɔgɔn dɛ. Kosɛbɛ Badiri ka analyse ka kosɛbɛ. B'a fɔ a ka jateminɛ ninnu ka ɲi. Parce que n'i y'a ka kuma ninnu ta k'a lajɛ Samara kabi jɛmukan in daminɛ a bɛ kɔrɔfɔ fɛn fɛn fɔ n'i y'a jateminɛ i b'a dɔn temps don dɔrɔn bɛ taa dɔw cɛ. Kodi. An bɛ ɲinɛ dɔw kɔ kuma dɔw la ka sɔrɔ ninnu bɛ se ka kɛ fiɲɛba ye cɛlasigiyɔrɔ la Samara. Badiri ko. Awɔ. Ko n kan tɛ maa min b'a fɛ k'a denmuso bɔ a daga k'a bɔ a da la. A daga bɔ a da la. Mais n'i b'a fɛ ka don furu la. Awɔ. Lala Kuyate ko a dɔw la den masa kan ka npogotigini bilasira ni fɛn dɔw ye. Kosɛbɛ. Lala Kuyate a ko o fɛn fɔlɔ o dumuni tobili wallahi. An y'a ye k'a fɔ bi Lala Kuyate n'i ye npogotigininw jɔ. Kɛmɛ sara la. N'u sera tobili ko bɛ se tobili la. A ma nɔgɔn dɛ. Lala Kuyate ma. Samara ko dɔw b'u to cɛlasigiyɔrɔ la ka u ba wele ko maa ne bɛna nin de tobi bi jumɛn fɔlɔ bɛ kɛ daga la. Sisan o bɛ sɔrɔ mun fɛ. E b'a ye kabi sisan e ba bɛ tobili la. E dalen bɛ téléphone digi. Téléphone de bɛ wele k'o digi digi. TikTok sanfɛ. TikTok sanfɛ. Facebook ni WhatsApp. Da bɛ wuli k'a bɛ fajiri ka mɔni tobi. E bɛ fɔkali ci la. E bɛ bɔ i bɛ taa école la i bɛ n'a sɔrɔ a ye tile la tobi i b'o dun ni i tilala tilegan fɛ TikTok bɛ taa a bɛ surafana fana tobi k'i to TikTok la. E tɛ gɛrɛ foyi la. Lala Kuyate e bɛ mun faamu finalement. A ma nɔgɔn dɛ. Donc e bɛna to dɔrɔn cɛ bɛ bɔ i nɔfɛ. Donc k'i e bɛna taa cɛlasigiyɔrɔ la. O b'a sɔrɔ e tun tɛ se ka e ma nin si dɔn parce que e ma gɛrɛ maa la nin si kuma kɛ tuma. Samara ko ni dɔw bɛ ga la du kɔnɔ i ka kuma latigɛ tɛ duden bɛɛ bɛ bɔ. Bɛɛ bɛ taa ɲɛɲini kɛnɛ ma. Sisan Badiri mun fɔ wa. Awɔ bɛɛ bɛ bɔ. Ko karisa de b'a la bi wa ayiwa an ka taa an ta ɲɛɲini kɛnɛ ma. Walahi. Ko n'o bɔra yen. Kosɛbɛ. Kumadilakɛ ma ko o den ye e bɛ taa cɛ min kunna o masaw bonyani. O ye wajibi ye. A ko o diyagoya i ma. A ko e ka o ba dɔ ye ba ye k'o fa dɔ ye fa ye. Samara o yɛrɛ in bɛ dépend mara de la so. N'i y'i fa bonya k'i ba bonya. Furuso tɛ dɛ hali kɛnɛma i fa fila n'i ba fila i b'a bonya. Voilà. Nka n'e b'i ba jaabi n'i ba fila kumara kɛnɛma i b'a bugɔ dɛ. Ne cɛ. Lala Kuyate. Kosɛbɛ. Ne a bɔra yen. A y'a kuncɛ ni min ye a ko o ye cɛ balimaw ye. Kosɛbɛ. Balimamuso bɛ o la balimakɛ bɛ o la. Siga t'a la. Kɔrɔ bɛ o la dɔgɔ bɛ o la. K'i bɛ olu fana kɛ e dɔ ye. Muso jɔyɔrɔ ka bon. E bɛ olu ka ɲɛɲɛ ku. Samara muso jɔyɔrɔ ka bon la. Muso jɔyɔrɔ ka bon cɛ balimaw ka ko la. Hali muso dɔw bɛna sɔrɔ du kɔnɔ n'i ye muso ɲuman ye cɛ n'a balimaw man di. Mais n'e ye muso hakilima ye e de bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a n'a balimaw kala ɲɔgɔn na. Awɔ e m'a mɛn ko muso bɛ cɛ kɛ dugawuden ye. Donc o yɔrɔ ninnu de y'o ye. A dɔ la i bɛna sɔrɔ cɛ n'a balima dɔw man di. Balima dɔw man di u fɔ n bɛ ɲɔgɔn kɔ. Nka n'e ye muso timinandi ye k'i ye muso ɲuman ye i dusukun ka ɲi furu ka di ye walahi e bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ a n'a balimaw bɛ se ka bɛn cogo min na.
ah badri ko ni parce que balma be sisi da timene de ni che bo emi na e de dlo yo chela do me na ni e de make to wedo ada yi ka fo finalement abe wo e de parce que amana ke to to e ba do check na emi fo balma ta be shishi matemene e ba do check na balma ko labla tuwa shira amano wala sani muso nyuma do ni ya muso nyuma yi ni nana na ko ete che masawu e be gera olula e kuma do fo c'est très important wala al do mene eni che fo no olu de bi se ga madabe olu de be deme maintenant ni na so ke ma che bani che fa be masawu na ko ete olu be edeme ali che te se ga kuma na so ke me ka eni mo nu ani e brown ku be bonya onu de ko lu bonya ko de mo che on do mani e che o ka be fende ke ma o ma be fendo fe ma e olu do ina che o fa ye ka sa wa ife na ko kuma ta sa donc me ba ye ka fo o ko de daiti na so na me be ko ni ke enye tane ta fa nje da mo sika e ko le che ke ko soro min de e chela enye bo durande la o ni ma wala gerla o bi da tani che ga soro yi na ko ete adole e bi la ba ke che ke sadiri ke kelna blai ko ke kelna blai wa akunungo ya o e de tai ko sebe siga foitula na ko ete do ke ala ka klin mandamba la ka klin mandamba de wallahi ni yure ni ala ka nga siguja ni shem ba de baby ko sebe e ba ye ka fo bi musulmi chama de be ile la ko ete me kuma do fo abidam de bi marala parce que ma boni fe ni so itisiga ke la ko ete tisugo ke de ate karaba ko mo jugo sama ira jare do kwa ni ya dugu tugo ni mera so na be do inofe kodi awo anya anno de ye bi ka ye ka fo musulmi chama ta chela sigila la ko ete ba ye furuku o do be ta o be segi parce que u kan ata ni siram nu ye ulu ma do koro bo le ko ete nga bulu fo fana be maso fana kambi maso chama fana be ulu ke no ko de se bo bara bela ulu ira ba beke ko de jenya kama ama sore ke bala ka e de bla fil le konana kaso de ka di sama ira ba maradi ko ba ira ka fugo den ka di awo maya ama ya do ke nyoy al sala ka nga furu basi la ka klin manda amene ira bi awo ni roni awo aywa aywa ba bita bla wati sira sama ira technicien ko wati sira awo ko ira ba fo chugumna ko foto kuma ba hakili ba dafa ama ajigiya ka fo kanu bo ya anta fam kuma konnana o hakili ma be no taka barake ni wala me bunya masigi foli ka nyashi kanu bo ma maliko no maliko ka fe kun sigile no ga jabaran su ko ni sanga konnana ambu fo ku barka da samaira ka fu yana ni ne karan se ko na da maira bi jamuka o konnana o ka se ko taku o yirula nala ma baske shini alamsane ala o fana irana uni awa mi nyogo so ni kene ke yin ka ya kuna funa wero ulu kene ka ekotewa wala la ko te nyere foki wali mado aywa o jara ni bara ka fo atabulu anyana la ama kanu ka fo kuma munun fura aka do klo kunandi da klo ka bara kene ayi ala ko noya ani ala jeni amina te ka so ka kanu ba chema ni musuma demzeni mabakoro maliko na ani maliko ka ko befo otowa anu o jamna o mai jien fo fedela ku yete no watina wati sebe kurukuro mebi ka fo ni ala mabashi ge sege na ke jemu kan ni shunu o jam fara doni la ku yete shini 10h 11h ni ala manga joya irana ni ana nyonzo ni ka jem kan kurano ko danga ya jono uche ulama fo ala ka kle heda dama ala do ko furu hela la ku yete ala ka shini franchika amina samaira assalamu alaikum wa alaikum salam bashite ne bizarade ka kenya ani lafiya sabati bela jirin farkuro la akadi pojugo Libya garan baro de naga wa bela jirin da wala ni le min ka ba toro bela jirin min sodia muko joni starire mais on va plus la chance mais les stali les kadi wa les diminutia de les araye ne kari demisanu ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛtɛ k'aw to ni minina a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne kari demisanu ye kosɛbɛ an yɛrɛ fɔ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ man cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de tare manko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲini sugandi n'o ye zara ka dumuni fɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feere yɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau solo SARL ka produit dilannen ye
Malema muso ne de ba fe kan na dumange wa kebi ne kununga da ranguloto na mi no fe ona de bitu bini zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malema muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salati lale kerengere ne ye ni nga jige kene da safe femi mu dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw melo nyeso ko jini na wiye wale kele awa fe ka place spécial la domini kerengere ni gunokele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyo poulet ana EPC du malikono gawu kono dozo dema ya bela jele kan ni sodia ni ka tobile ye ejuke semenjiri ke zamzam kan na jini ngura buyo poulet ana EPC ye ko kebe mena kan ni sodia ni ngabla munya na mako jora kula kule werela zamzam kan na jini ngura buyo a EPC na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela ibeblu babu yarala Zavia Krefe rue 429 porte M1 wale kele aka na juru kube bamba 76 80 0062 wale kele 76 38 59 zamzam kan na jini ngura buyo poulet ana EPC nude bela jele wasara